Kunnafoniya dɔ ye ɲɛfɔli kɛ ka sanga ni fitilakaw ye wuli ka jɔ min kɛ Mura Mopti Ali Marla an bɛ se a ma an ka di kunnafoni kɔnɔ. O tɛmɛnen ka bɔ yen Bɛnɛfotu ale yɛrɛ jɔyɔrɔ ye fɛn min ye an bɛ se a ma bi an ka kunnafoni kɔnɔ. An wulila ni ka se farafinfurabɔla dɔw fɛ yen yaasa ka taa u ka baaraw ka u taabolo lajɛ a bɛna u walalu sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ o bi fara kunnafoni wɛrɛ kan ko di aw ma sɔni aw bisimila. Ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an minnu sɔgɔmɛ MCT Jabarani na fo ka se radio émergence ma 91.5 ani an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw an b'a fɔ an ɲɛna ko ni an donnen kunnafoni bulon kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la an ka finitigilakaw olu ka wuli ka jɔ o kɔfɛ ni ka Mura dugu ka o bɔ boli la o min bɛ Mopti mara la kumaw kɔni cayara dɔw ye a yira k'a fɔ finitigilakaw ka nin wuli ka jɔ a ɲɛna dɔw yɛrɛ a yira k'a fɔ ko wuli ka jɔ a kan ka kɔn ka sabu kɛ kunnafoni di so dɔw ye o hukumu kɔnɔ an ka kunnafoni na Amadu Asi Jara ale wulila ni ka se kunnafoni dila dɔ ma min bɛ tali kɛ Abdul Nyanka ni ale ye walawalali kɛ an ka o ɲɛma dɔw la. Mura ye dɔɔnin bɛ ni min ye ni bɛɛ sɔnnen bɛ o ma hali minnu bɛ mankan na o tun ye ko terrorisiw ala ko tiɲɛ u ka faba de tun ye Mura ye maa si tɛ ka sɔsɔli k'o la o bɛ an wasa parce que o ye fɛn min tɛ se ka sɔsɔ fana Mura a bɛ san 5-4 bɔ Akimi mɔgɔw nana dugu in minɛ k'u sigi ye jagoya i bɛ sɔn ka hakilina ma wali u b'i fa u ye wari kɛ ka dɔw hakili tiɲɛ ka wajulukanw kɛ ka dɔw hakili tiɲɛ ka don denmisɛn dɔw kun na ni i ma don jihadi la ni fa banna i ka don jihadi la i bɛ se k'a fa u bɛ misali ta kira nɔfɛ mɔgɔ dɔw kan Umar bin Khattab ko y'a fa faga donc ni fa faga fa min ko i tɛ don jihadi la kafiri de don ala b'i don aljinɛ na Umar ma don aljinɛ na wa u bɛ nin kuma ninnu kɛ ten comme ça denmisɛn caman de y'u faw faga o sababu la dɔw sariya jɔnjɔn dɔw b'an bolo a dɔw fa fagalen dalen a nana fɛn de ci a kɔnɔ kan tellement que u ye u endoctriner donc Mura tun b'o condition na mɔgɔw fantandugu nka mɔgɔw ye sɛnɛ min kɛ diyagoya i bi i ka sɔrɔ dɔ ta k'o d'u ma k'o ye jihadi dɛmɛni ye ko silamɛya ko tɛ ko jaka bagan bɛ minnu bolo u b'olu ka bagan dɔ ta san o san Mura yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mura kɛrɛfɛ dugu jɛnɛ dugu caman tun bɛ o condition sugu de kɔnɔna la et en même temps Mura tun kɛra drogue faba de drogue de tun bɛ circuler terrorisme financement source dɔ ye drogue ye donc nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan donc armée ye kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ parce que u ye mɔgɔ hakɛ min fa hali fila kunda c'était pas petit donc mɔgɔ blessélenw ni mɔgɔ fagalenw ni mɔgɔ minnu tɔɲɔnen bɛ olu ye kibaruya jɔnjɔnw di armée ma u ka lajɛba min tun kan ka kɛ armée ye labɛn sabati ka vérifier k'a ye k'a fɔ tiɲɛ don donc u nana don dugu kɔnɔ ka sɔrɔ ka u encercler ka wolomali daminɛ dɔgɔdenw k'olu bila kɛrɛfɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ a yɛrɛ fɛn fɛn ye terroriste ye u y'olu bɔ baara la donc o de bɛnnen tɛ mɔgɔ caman ma je crois que combat fana ye u opposé an ka sɔrɔsiw la kungo kɔnɔna fɛ ka se dugu kɔnɔna la terroriste caman ni tora o ko la donc kule ni mankan min bɛ sen na a bɛ faamu parce que terrorisme dɛmɛbagaw b'a la u ka waleya fana nafa bɛ minnu kan olu fana bɛ yen donc ni dimi bɛ ka don terroriste la k'u ka ko bɛna ban donc a nafa bɛ se minnu ma o diyagoya de olu ka bɔ ka kule olu caman de bɔlen bɛ bi ka kɛ kule ye blanchiment du terrorisme tɛ wa pour que ka ni terroriste fagara au lieu que u ka a fɔ a tigi ye waleya min kɛ u b'a ka siya de kofɔ k'u bɛ jamana tɔ ɲagami en même temps k'u bɛ armée lasegin kɔ je crois que olu bɛ kule nka dɔgɔdenw bɛ tɛmɛ n'u ka sira je crois que armée bɛ continuer la a ka baara la fɛn tɛna segin kɔ o sira kan ninnu ye fila hakɛ min fa n'u ye tɔɲɔ min se filaw ma filaw b'o kalama et que c'est pas petit donc ni manipulation ninnu a tɛna mɔgɔ si ta parce que hakilima bɛɛ ye a ta fan dɔn nin kuma kɔnɔ et je crois que min da ka di mɔgɔw la ka ni kojugu kɔkɔrɔma donni u ka faratiw la an ka jɛ an bɛ jamana in an b'a kisi cogoya min na je crois que armée y'o de faamu et puis Mali population fana y'o de faamu. An ka jamana kɔnɔ baara caman de bɛ kɛ bolodɛsɛ kama
ni cyber café jiraya o sɛbɛn o la ninnu kɔni bɛ nin baara in kɛ yaasa ka u se ka musakani dɔ sɔrɔ nka o bɛna taa baara in a kɔni gɛlɛya tan tɛ a dɔw ye u ka gɛlɛya ɲɛfɔ Pɛnda Sidibe ani Umu Jakite ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. cyber café ye yɔrɔ ye yɔrɔ minnu na subahana mansinw bɛ yen nɔ yaasa mɔgɔw bɛ se ka yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ cogoya min na ani fana mɔgɔw b'u ka sɛbɛnw caya yɔrɔ minnu na n'a bɛ f'o ma ko kopi walima k'u ka sɛbɛnw kɛ papiye tuma dɔw la maa minnu bɛ nin baara yɔrɔ in ɲɛma n'a bɛ f'o ma ko gérant olu bɛ nin baara in kɛ de bawo baara wɛrɛ t'u bolo nka dɔw fana b'a kɛ baara yɛlɛma senfɛ. Bon, n ye kalan wɛrɛ kɛ n ye lycée de kɛ bon n ye lycée kɛ n ye n ka bac sɔrɔ après bac bon comme n bɛ se k'a fɔ n ma ɲɛna baara sɔrɔ fɔlɔ parce que e bɛ jamana in kɛcogo dɔn Mali ye jamana min na i bɛ kalan kɛ pour que i ka kɛ sɔrasi ou bien comment dirais-je polisi o kɔni ma nɔgɔn sinon n ye lycée de kɛ après mon bac n y'a fɔ yanni n ka n sigi ten donc parce que avant que n ka bac sɔrɔ kalan wagati ni congé bilala n bɛ taa cyberw la donc n bɛ taa ordinateur manipuler dɔɔni fo ka na kɛ de fur et à mesure n nana faamuya donc après le bac n kɔni n bɛ yan je peux dire en attendant avant que n ka ɲɛnabolo sɔrɔ. Si n bɛ kalan na sani n ka se yan n'o ma tila n ye posi de minɛ bon an wolola k'a sɔrɔ nin bɛ yen mais a kɛra amuru fana ye quoi parce que an b'a la a mɛnna fo ka n'a diya an yɛrɛ ye o de la an b'a la halisa et puis c'est bénéfique quoi donc o de la an b'a la halisa. Ne ye baara daminɛ san 14 san 15 a bɛ t'o jate la bon n ye kalan dɔ kɛ ne yɛrɛ ye mécanique de kɛ fɔlɔ j'ai le cap en mécanique aussi n ye mécanique kalan n ye n ka cap bɛɛ n bolo mécanique auto la mais après n ye waati nin k'o la i y'a ye ça va pas n nana informatique la baara yɛrɛ informatique yɛrɛ don kama informatique kanu kun diyara n ye bon nana ye n bɛ se ka n dahirimɛ sɔrɔ a la donc n ye n cɛsiri n bɛ se ka baara yiriwa cogo min na. I n'a fɔ baara tɔw bɛɛ lajɛlen ni gérant ninnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ don o don u ka baara kɛtaw la. Bon an ka baara in gɛlɛya ka ca an bɛ gɛlɛyaba de sɔrɔ parce que mɔgɔ a de a gɛlɛya fɔlɔ yɛrɛ ye ani client cɛ ma nɔgɔn parce que mɔgɔ dɔw bɛ na yan bon a ma nɔgɔn mɔgɔw ka faamuya kɛcogo tɛ kelen dɔw bɛ na yan a ka gɛlɛn n'u ka ɲɔgɔn faamu bon a gɛlɛyama ye fɛn jumɛn ye tuguni mɔgɔ dɔw fana minnu bɛ na ni marché kɛcogo ani an yɛrɛ bɛ taa marché ɲini kuma dɔw la an yɛrɛ bɛ jɔ an tɛ marché sɔrɔ bon o n'a ko. Bon gɛlɛya minnu b'a la o ye i b'a dɔn Mali la ni fɛn cayara dɔrɔn bɛɛ de b'a fɔ fo a ka kɛ donc n bɛ se k'a fɔ pratiquement yan zone yɛrɛ kɔnɔ Torokɔrɔbugu plus précisément anw fɔlɔ de tun bɛ yan donc a nana kɛ ten fo mɔgɔw nana dayɛlɛ donc prix kasɛra fo ka jigin bon en même temps internet ko tile nana androidiw bɔra donc a jouera cyber kan ani mo ani photocopieuse kan a bɛɛ quoi donc n bɛ se k'a fɔ o de y'a gɛlɛya ni kurantigɛ ni fɛnw sinon gɛlɛyaba tɛ yen nɔ. bon ni waati in na gɛlɛya kun fɔlɔ bɛ se ka kɛ kurantigɛ ko ye bon ala barika la groupe dɔ bɛ ne bolo yan an b'an démerder bien vrai que groupe b'an bolo yan c'est vrai an bɛ sansi k'a la sa mais ala barika la ça va an bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ tile kɔnɔ groupe b'an bolo an ma jɔ pewu bon gɛlɛya filanan yɛrɛ ye minɛnw ka gɛlɛya dɔɔni bon minɛn gɛlɛya fana bɛɛ wɛrɛ sɔrɔ tɛ Mali o diɲɛ bɛɛ de ka gɛlɛn sa donc ala barika la an bɛ se ka an cɛsiri ka dɔ k'an yɛrɛ ye quoi. I n'a fɔ baara bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ni k'a baarakɛla balo u y'a yira k'a fɔ ko nin baara in fɛnɛ sababuya la u bɛ ka se k'u yɛrɛ balo ni k'u ka musaka wɛrɛw kɛ. O kunnafoni ninnu kɔfɛ an bɛ wuli ni ka ɲamada an ka marabolo kɔnɔ kibaruw la an ka ɲamadaw jaw la. Aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ taa Kayikaw fɛ yen dugu min bɛ yen ko Sajula olu ye fourage kura sɔrɔ min dayɛlɛli kolomukali kɛra ka sanga ni avril kalo tile 10 san 2022 ni a kɛra Sajula yɛrɛ dugu kɔnɔ ni dugu ɲɛma caman tun bɛ a kɛnɛ kan ni waleya in ye jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ wele ko mouvement Ambicor o ka waleya ye wa u ye a yira k'a fɔ a kun de ye yaasa ka dɔ bɔ ni duguladen ninnu ka degun na kɛrɛnkɛrɛnnenya jiko gɛlɛya fan fɛ ka sanga ni waati min ye Sikasokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Kajolo cercle la dugu min bɛ yen ko Jumatɛnɛ o dugu dɔgɔtɔrɔso u ye sokura damadɔ sɔrɔ ni o dɔ bɛ tali kɛ banabatɔw olu da yɔrɔw kan fo ka taa se kɛnɛya tigilamaw ka lajɛrɛkɛ yɔrɔ ma min kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka nɔgɔyaba don kɛnɛya tigilamaw olu ka baaraw la wa a bɛ kɛ sababu ye fana banabatɔ minnu bɛ taa olu ka se ka furakɛliko ɲuman sɔrɔ hakilina in o bɔra kɛnɛya tigilamaw ka jɛkulu la Kajolo ni a musaka bɔra Kajolo mirilakaw kun fo ka taa se u dɛmɛbagajɔnw ma
ka kunnafoniw kuncɛ an bɛna Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina ale sɛrikili la jisɔngɔw sarali ni o kɔni kun bolodalen mɛ ni ka marsikalo tile 31 san 2022 kɔnɔ olu kɔni tɛmɛna malo sɛnɛyɔrɔ in bɛɛ la min fɔra kɔlɔnkɔnɔna ɲɛmaa fɛ a y'a yira k'a fɔ k'u ye $1,800,000 bɔɲɔnko o de tara ni ka don musaka dɔw da fɛ ni o bɛ tali kɛ tari 13 bɔɲɔnko olu labɛnniw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina, Kɔlɔnko, Bewani, Ɲono, Molodo, Jebugu ani Kurumari kɔnɔ ni kunnafoniya ninnu dira dɔgɔkun tɛmɛnen ni a dira kɔlɔnkɔnɔna ɲɛmaa fɛ wa u ye welewelema kɛ kɔlɔnkɔnɔna sɛnɛbaw ye k'a yira k'a fɔ u kɔni bɛ se ka jisɔngɔw sara fo ka taa se avili kalo tile 15 san 2022 ma o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ segin ka na bakurubaw kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ an ɲɛna cogo min na bɛnɛfuti ale ye yiri ye ni fariya dɔɔni bɛ a la i n'a fɔ foronto nka yiri min don a tɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan nka maa camanba de bɛ olu kɔni bɛ bɛnɛfuti in ka matarafa ka sababu kɛ a nafa ye nka a yala k'a fɔ ko a matarafa kojugu o kɔni bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔ lase an ka kɛnɛya ko o bunakun kan o min dɔnna Bibata Kulubali ani Sali Sisoko olu ka wulikajɔ dɔ senfɛ an ka ɲɛma dɔw la. Kuloda jirafinu ni dɔw b'a wele ko bɛnɛfuti ale nafa ka bon kosɛbɛ a b'a to farikolo bɛ ɲɛ ka sinsin ka ɲɛ cɛw fara musow kan maa caman de bɛ u mago ɲɛ an ka jamana kɔnɔna na u bɛna dɔ fɔ a nafaw kan bɛnɛfuti an b'a dɔn parce que an b'a dɔn ni antibiotique de bon an b'a consommer o kama et puis an b'a kɛ la thé la saveur min b'a la fana kasa ka di a bɛ kɛ thé la hali ni kɔnɔmisɛnnin ni kɔnɔdimisɛnnin b'i la to ka bɛnɛfuti a b'a kɛ ni fɛn u bɛ bɛnɛfuti utiliser problème d'infection kama liminanpo ninnu kama ani kɔnɔna joliw ani kasaw yan musow bɛ bɛnɛfuti utiliser olu traitement de kama olu furakɛli de kama bon mɔgɔ caman cɛw fana b'a utiliser u b'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ sugunɛboli sira ninnu nettoyer ani a bɛ fanga kɛ cɛ la u bɛ yan cɛw bɛ bɛnɛfuti utiliser o kama u b'a kɛ te la ko a b'o kasa ja mais maliyɛnw tɛ bɛnɛfuti dɔn kosɛbɛ nka sous région in na tel que le Sénégal la Côte d'Ivoire olu musow bɛ bɛnɛfuti tobi yɛrɛ dumuni fɛ u b'a kɛ ka sogo mariner u b'a kɛ ka jɛgɛ mariner u b'a kɛ yaasa fana na bɛɛ bɛ se k'o kɛ ka lajɛ a bɛ gu mun di dumuni ma ka fara o bɛɛ lajɛlen kan bɛnɛfuti a bɛ kabakokow kɛ ni cɛ mun sɔgɔlen don a mini kan ale bɛna seereya kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne da kɔnɔna bɛɛ kun bɛ n dimi waati dɔ la n da kɔnɔna bɛɛ bɛ n bosi ani nɛ mais ɲɛ fura caman ta ma se k'a nɔgɔya mais kabini ɲɛ bɛnɛfuti tali daminɛ vraiment n bɛ se k'a fɔ alhamdulillah a sera k'a nɔgɔya kabini ɲɛ bɛnɛfuti fitinin n y'o a kɛ n tɛgɛ la ni k'a kɛ verre kɔnɔ n y'a sigi a ye waati dɔɔni kɛ n y'a ta k'a min n bɛ ka continuer n'o de ye halisa sabula ale de kɛra sababu ye k'an ka bana caman ban o de bɛ ne bolo hali n ka so kɔnɔ n yɛrɛ b'a ta n ka denmisɛnninw fana ka fura ye o de ye hali n'o y'a sɔrɔ bɛnɛfuti nafa ka bon ko a duni damatɛmɛko wale ko kɔlɔlɔ bɛ o fana la mais waati dɔ la a commencera ka kurukuru dɔ bɔ n tɛgɛ la bon n taara ɲininkali kɛ dɔgɔtɔrɔso la u ko n ka a tali dɛmɛ dɔɔni tali bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye sinon n'o bɔr'o la an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ bɛnɛfuti ye fura min ye a ka ɲi kosɛbɛ fana ka ɲininiw senfɛla la n y'a ye k'a fɔ ko muso minnu ka denko ka gɛlɛn olu man kan tɛ ka bɛnɛfuti utiliser a b'o tɔ gɛlɛya dɔɔni ani o kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ denmisɛnnin mun si ma san 12 sɔrɔ o fana man kan tɛ ka bɛnɛfuti utiliser ani mɔgɔ mun ka tension jigin ta bi mɔgɔ minnu na olu fana man kan tɛ ka bɛnɛfuti utiliser parce que a yɛrɛ ye fɛn dɔ de yiri de ye yiri mun bɛ mɔgɔ ka tension lajigin aw ladɔnniya k'a fɔ bɛnɛfuti ni bɛɛ lajɛlen m'ale wele ko clou de girofle nanzarakan na ko ale bɛ sɛnɛ jamana caman wɛrɛw de la mun tɛ an ka jamana ye i n'a fɔ Zanzibar, Madagascar, Indonésie an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛna an fɛ yan an kɔni bɛ a ɲaami an ka fɛn caman wɛrɛw de la du kɔnɔna na ka da a mago kan hali bi an bɛ to bakurubaw kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ maa caman de bɛ olu bɛ farafinfura matarafa
kɛnɛya ko o bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min an ka balakaw ye olu caman kɔni bɛ wuli ni ka taa ni u denw ye farafin fura bɔnna musokɔrɔbaw fɛ k'a sababu kɛ fura caman bɛ u bolo min kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka nɔgɔya don den caman u ka bana na o hukumu kɔnɔ an ka kunnafoni dɔ ale wulila ni ka taa farafin fura bɔra musokɔrɔba dɔw fɛ min bɔra o la o de filɛ an ka jamana kɔnɔ maa caman de bɛ bi olu bɛ farafin fura matarafa kabi lawalew la ale de kɔni furakɛli ka nɔgɔ an bɛ waati min na ko bi musaka ko o fan fɛ Aminata Dunuya ani Kɔniba Kuyate olu ye farafin fura feerekɛlaw ye ni u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bako Jikɔrɔni ni sugu ma ni feerekɛla fila ninnu kɔni ye denba caman jigi ye nin sugu kɔnɔ in na nafaba de bɛ fura feere la parce que denmisɛnnin fɛn fɛn b'a la a bɛɛ ka fura bɛ bɔ yan nɔ wa a b'u nafa fɛnɛ mɔgɔkɔrɔbaw fɛnɛ bɛ na n'u ka banaw ye fɛnɛ bɛ furakɛ yɔrɔ nafa b'a la kɔni boli sumaya koko jabɛti ninnu kɔnɔrɔ jeli ninnu bana ninnu bɛ buru caman de kan kɛrɛnkɛrɛnya soso de b'a caman lase mɔgɔ ma fɛnɛ welekan bɛ ne bolo kala suma bamanan fura ni tubabu fura o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn ka sira fɛ tubabu fura b'a ka furakɛ bamanan fura b'a ka fura mais bamanan fura utiliselen don kosɛbɛ ka tɛmɛ tubabu fura de kan parce que n'i y'ale ko a b'i farikolo kɛnɛya a b'i fari sanuya wala tubabu fura ni bamanan fura o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la bɛɛ n'a ka baara don danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ an minnu kole farafin fura la an n'aw lajɛ kɛ an kolo ka kɛ aw ta ye parce que aw balolen bɛ ni tubabu fura de an dun balolen bɛ ni farafin fura de ɲɔrɔ an tɛ kelen ye kɔni yɔrɔ tubabu farafin fura ka fisa ni tubabu fura ye tubabu fura bɛ bana ban kɔni mais farafin fura de bɛ mɔgɔ kolo kɛnɛya farafin fura 10 b'a la 20 b'a la 40 b'a la 100 yɛrɛ bɛ dɔw la parce que furaw tɛ fura suguya kelen ka fura gɛlɛnw b'a la an bɛ cɛw bɛ taa tigɛ kungo kɔnɔ ka na n'a ye an bɛna sa olu fɛ ka denbana o muso yi la gange kɔnɔdimi o a sugu ka ca a bɛɛ tɛ se ka fɔ gɛlɛya min yɛrɛ sanbaliya ye sisan nafa y'a la dɛ ni nafa t'a la ne cɛ salen kelen ne y'a la ka n den balayɔrɔ ka muso furu ka di olu ma nafa t'a la a nafa sɔrɔ sira ye i ye k'i depase min sɔrɔ a la bana y'i ye kolo bɔ ni umunu den sere ani sumaya ani kɔnɔna jeli ninnu burusukɔnɔmɔgɔ de bɛ na d'an ma an b'a san olu bolo dɔrɔmɛ tan kɛ dɔ ye 20 ye kɛmɛ siri yɛrɛ bɛ yen u k'an dɛmɛ dɛ san tɛ ka kɛ dekun cɛjugu y'an kan sisan dɛ parce que musaka sɔrɔta dɔgɔyara ne yɛrɛ hali magasin nin kɔnɔ ne bɛ yan nin ne san 5 daminalen nin ye yan ne b'a sara kalo 4,000 gɛlɛya dɔɔni donna yɔrɔ ɲinan dɛ denba dɔ min n'a den kun bɛ nin furabɔyɔrɔ in na ale kumana farafin fura nafa kan parce que den sera farikalaya bolo o da ni nana a yɛrɛ k'a fɔ ko den kɔnɔbara de bɛ den na ani kɔnɔjeli ninnu k'olu bɛ den na ne bɛna kuma bɛɛ awɔ a bɛ nafa na ma hakilina jigila ka yira aw la k'a fɔ ko farafin furabɔla ninnu caman kɔni bɛ tali kɛ musokɔrɔbaw kan ni dugudenw ka danaya b'u kan nka u ka baara kɔnɔ u fana bɛ gɛlɛya dɔw sɔrɔ o b'an bɔ ni ka munumunu salo kɛ an ka jamana ko kan kibaru la min bɛna ɲɛfɔ aw ye Fati Tantufin Mayiga fɛ an ka bi kɔkan kibaru la an bɛ an kunna Burkina Faso ale jamana kɔnɔna na ka kɛ ni u ka baaraw gɛlɛyali ye ale ni lakanabaliya o ɲɔɲalen ye Burkina Faso ale jamana kɔnɔna na Rusi jamana maaw ka cakɛyɔrɔ min kɔni bɛ kɔni laseli kɛ sibilidenw ka yira k'a fɔ ko u bɛna u ka sanubɔ baaraw kɔni jɔ Somita ale dugu kɔnɔna na min ni o ni Wagadugu tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 200 kan n'i ye a ta ka lajɛ u kɔni kasabi caman don ni baara in na nka ka kɛ ni lakanabaliya o ɲɔɲalen ye ni yɔrɔ kofɔlen na fo ka taa se ka u bali u ka baaraw la ni an bɔra Burkina Faso an bɛ an kunda Niger ale jamana kɔnɔna na Nigerkaw ka minisiri kɔrɔ ni o ye Ousmane Ibrahim Cissé ale kɔni bɛ kaso la ni ye a tile 4 ye a nɔminɛlen no ka d'a kan a ye dantɛmɛ wale ta ka fanga sɛgɛrɛ wa ko fanga dafiri min kɛra Niger jamana kɔnɔna na marisi kalo san 2021 min ni o kɔni ma sira sɔrɔ ko a nɔ bɛ o la min ye a ka lafasalikɛbaga ye ni o ye Mohamed Hamani Mayiga ye ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko u man kan tɛ k'a minɛ k'a datugu an bɛ an kunda Centrafrique ale jamana kɔnɔna na Seleka kulumaw ka porte-parole ni o ye Christian Juma Narkoyo ye ale kɔni minɛna sibiridon avril kalo tile 9 Cameroun ale dancɛ la ale nɔminɛlen ka sababuya kɛ a ye binganikɛ wale minnu kɛ k'a to Seleka kulumaw ka ɲɛmaya la san 2013 wagati an bɛ don min na i ko bi a bɛ kiri buluma maaw ka bolo kan minnu ni olu kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda
An bɛ a kuncɛ ni Brazzaville ale jamana ye. Urandaw ka jamanakuntigi ni o ye Paul Kagame ka faraga a ka minisiriw kan fo ka taa se a ka minisiri mun ka branchilen bɛɛ u ka jamana ale ni jamana wɛrɛ cɛbɛnw ɲɛnabɔli ma. Olu kɔni ye u ka tile 3 tagamaw kuncɛ bi arabadon Brazzaville ale jamana kɔnɔna na. U ka ni tile 3 tagama kɔnɔna na ani Brazzaville jamanakuntigi ni o ye Denis Sassou Nguesso ye. U kɔni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. U da sera min ma o dɔ de bɛ tali kɛ dugu jukɔrɔfɛnw, sɔrɔ koɲɛw, kalankow, o ni a ɲɔgɔnna caman. Nin kun ye Fatumata Jallow ale ka walawalali ye. O tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ ale bunakun kan. An bɛ kuma farafinna ŋanamunaganaw fitininw olu ka ɲɔgɔndan min bolodalen bɛ a tako 4nan o hukumu kɔnɔ. Fɛn min ye Africa Foot ani FC Alay olu ye u kɔw da ɲɔgɔn kan na min kɔni kɛra filanin bi ye ka sanga ni tarata avril kalo tile 12 san 2022 min kɛra Stade Mamadu Konate la. Modibo Sisoko ani Kajatu Bakayogo olu tun bɛ MT tɔgɔ la min na ni jamu ni hore filɛ. An ka wani kan kɛnɛ fitinin n'o ye championnat de ligue 2 sa bɔko 4nan dolantaw hukumu kɔnɔ dolantan dumanba min kun bɛ sen na o kun bɛ tali kɛ jɔyɔrɔ 2nan n'o ye FC Alay ye ani jɔyɔrɔ 4nan ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Africa Foot kuru kelen b'u cɛ classement ko ta fanfɛla la. O la n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ in ta an b'a ye k'a fɔ ko Africa Foot ale ka match kelen bɛ kɔfɛ donc o la n'ale kun ye sɛbɛgaya sɔrɔ nin na a kun b'a jɔyɔrɔ ɲɛ kosɛbɛ yanni o dolantan kofalen cɛ. Ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ sanji kɔrɔ nka dolantajɛkuluw t'u sigi ka ɲɔgɔn lajɛ a bɛ da don dɔrɔn FC Alay de bɛna bagabagali fɔlɔw kɛ ka celu sɔrɔ ka don chèque gii fɛ. O baaraw tɛmɛnen kɔ Alay b'a bolo jigin dɔɔni o la Africa Foot bɛna dolan ta k'a ta ye k'a sɛlɛgunmɛlɛku ni ɲɔgɔn cɛ o fana bɛna taa celu jibɔ yanni an ka taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la Ibrahim Diallo fɛ. Tako 2nan baaraw daminɛ ni wulikajɔ fanba bɛ kɛ Africa Foot ta ye u bɛ bagabagali caman kɛ nka FC Alay celu kɔlɔsibaga bɛ jɔyɔrɔ la wagati ni wagati fana FC Alay fana bɛ to ka bɔ ka b'u kɔfɛ fana bɛna celu yara occasion ɲɛnamaw sɔrɔ nka u fana ka celu yaralaw sen tɛ ja. Dolantan bɛ kuncɛ n'o jaabi filani bila 1-1. Dolantan kuncɛlen an sera degeden karamɔgɔ fo ka taga se dolantan dɔ ma u ye ɲɛfɔli kan ye. Ni conseil d'u ma ma se k'a la ne ka ɲɛ kosɛbɛ parce que kabini an ye bi dɔrɔn n bolo jigin sɔn de fɔlɔ y'a dun n nana ka jigin n ma se k'u bolo jigin wa ni fatigi nana jɔyɔrɔ ka jigin ɲɔgɔn fatigi bari jigin n b'a ye kabini premier mi-temps ma deuxième mi-temps dɔrɔn après foot ballon bɛ taa k'a yɛrɛ ta ye quoi deuxième mi-temps bɛ taa ballon i bɛ ballon bɛ k'u yɛrɛ ta ye jɔn sɛgɛnna yɛrɛ a nimisa ba de bɛ na parce que ni sera bi ni sera ka gɛrɛ ballon ka ban ka 3 points sɔrɔ o ka fisa mais ni bɛ ka 3 points sɔrɔ n'an ye 1 point sɔrɔ an b'a fɔ alhamdulilayi ko nimisa kɔni bɛ n'an match bannen kɔfɛ alors je crois que premier mi-temps na sans nani min kɛra o sera an kan dɔɔnin kan parce que ballon tun bɛ ka suivi les 5 premiers minutes o gɛrɛ an bolo ka se 10e minute ma donc an ye bi kɛ o la après an bolila bi nɔfɛ donc bon adversaire kun nana match nul kama nul b'ale ka se ka tɛmɛ an kan parce que objectif tɛ kelen ye donc bon match gɛlɛyara an bolo an ye nul sɔrɔ bi bon an bɛ ala barika da ala ka sɔrɔ nɔgɔya quoi ala ka fana ka jan bɛɛ b'a la ɲinan diri bi ka super favori bon derby bɔlɔntan bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn a ma se i ka kuma wɛrɛ fɔ a la ma tuguni parce que ni bingan bɛ ye dugu in na diyagoya don i k'i yɛrɛ yira ka bingan baja ka di bɛɛ donc an b'a préparer sans dimanche cɛ ka motivation ɲini kosɛbɛ ka se ka match ɲɛnama yɛrɛ contre bingan. a bɛ gɛlɛya bolo don dɔ la kuma komi a bɛ nɔgɔya bolo don dɔ la bon bi match nin de nɔgɔyara an bolo an ye préparation kɛ mais an ma se ka an ka niveau kɔrɔ sɔrɔ mun ye bi an ma se ka bi caman kɔrɔ o y'a to a kɛra match ye an bolo an b'a kun bɛ match na ka pour que a se ka victoire ni ça b'an na parce que an bɛ se ka victoire sɔrɔ mais n'a yɛrɛ match ni ça b'an na o diyagoya. Ni filanin bi ŋɔni da tɛna ja nin tɔn fila si la ka d'a kan u bɛɛ kun bɛ fɛ ka kuru 3 sɔrɔ cogo min na u kuma ka gɛrɛ halisa jɔyɔrɔ fɔlɔ la classement ko ta fanfɛla na nka o bɛɛ n'a ta u bɛ sɔn ka ni kuru kelen minɛ ka bila u bolo ka d'a kan ɲinɛ wano ka kɛnɛ ale simple de o la kuru o kuru a bɛ nafa ka nin bɛ dan sigi bamanankan kunnafoniw na bi araba avril kalo tile 13 san 2022 a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ